Ambalma Sherif la TV la jo ambo fu ni islamia ka fuli no ala ka kishina ka hinena ka barika ambala taala diri ala ko ke ka anni au bela jeli nabo au bismillah ka jamu ka mandi hukumu konna la no dine baro mi jamu ka ina be wuli ka si ankara mo mahani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uyi dine kuna fununa bi ani ankara mo ani anterke ani andine baraka nyo no ankara mo Sheikh Mono Kulibali Sheikh Mono Kulibali ni asigaro benunu ba mo ko sidan nan na makarnya la lafiya bu ko fi dine baraka la do mate mi me yira mala dunante ni kenen kan tuni anale de bena je ka baro ke bi dine baro la yana ngadu baro ko na me ankara mo bismillah Sheikh Mono assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ko di basitila alhamdulillah malatan dakhounya fla folika am fla boy ami folika la c'est un fla boy yoro jafara yoro suruka maliko ka naam folika ami nyo soro groupement de la am beje gu tombay ma nyemego fo Cheikh Sherif Ousmane Mazan Haidara ani Cheikh Mouhamed Makiba ani bureau kono mo be o ko fe nantara safe ho conseil fana be nyon soro fana kono amo nyemego ba fo Cheikh Sherif Ousmane Mazan Haidara tuguni ana kono bureau be kene ma anga ujuma communal fana bureau be nere be la fe bureau la anga président fo Sama Traoré kanga bureau mo be la jele fo ami tona ujuma AMCC ambi tondi bela jele fo afala ko nambala ko kere fana fo ki barkata ki ka shirula opmana barakala bela jele fana fo ka farega fo ligan inshallah foli jaranye ambe foli commencer ki chaque mono bi am fa ka baroke wala ndaro ko minna fa ka boko sobe o hada madi ani dine ko sobe kran nyala islamia dine am o mina o mi ni o dine laban min dina hadama diyama ni alakira Muhammad nanna sallallahu alaihi wasallam anga nyini ngali folo yala bakhuru bala dine re nango dine hadama de re be se ka balo ka so dine ta ka nyene ma yala wa aywa mbala fuka barkada ikani question kan ko sobe o jabiti dore harama de ti se ka balo ka so dine te aka nyene mala parce que beni ka dine do dine duskuna siri dodi ani danaya do kan shika nyene maya ka nyeta kama ubeni nyene ma bi ka kosegi fo fenga ni bolo ibiti ika nyene ma ko glomina pour que ibsa tani donc la ni ay bato fen nu laje danaya o debe atigila mogola kan shi a bato fen nu ma beni tado dota e jiwi dota e tasuma e dota e clé dota e bagawore c'est uga famia la nyene ma mana ke chugo na gelara ori bara de discours la fia quoi faut faire gagner bolo ibiti kalvamina ko ki ga bunya na bo bo furuba dine to woni mais na la je dine bela no discours na sri fon be min ka kusana be ni biga hora sora kono ki ka bonya sora kono ki ka leni sora kono ki nyeshi fen be dabaga yerema o de islam adine sino nyama ka gele aka gele hali munu ba fukute islam ala ubi felolo sigata ubi argument do fo ni ko so ni islam uba so dusuna siri do bala abaka ka nyama kalfa mino sobe abaka ka nyama glo mino na gele abi okoni nunu ke pour que boda kana bo obe ka ta sera de pasara ni wile ko dine o de ale ka dine varo da ka dine bo nyama ka gele ka ke ka sabati farama daki kanyishi feroma ma la fia quoi sobe o de dine ida serama iko islamia abebe nyon soro o de konnala ma do dara fen dola ka ko be siga a club again tuma dola amana gelea be la jele me nyon soro fem kono o islamia hanyina ri flana islamia re joro jumewe harama de kanyena mala voilà donc la dîner ni bela islamia de nyoronte parce que be fait bateau faut be da fin de il y a ko bleu fait na ka kina vulu ta tinyana bo faut be da fin de mais fait mi on da o de da bakai bon ka bateau ni shi orema o de islamia dîner ko islamia dîner joro ka bo aramadia kono anta dare do anta nafa do parce que ala hakimu ko do masado ma da fo nda ku blati odla e krauci fo ke mayirika kana bununci fo bayirika ka kitabu ci fo ke mayirika
kiraw taalen ko bɛɛ la cika laseli a ma fɔ ko k'a dabila a bɛ ka continuer hali bi ni adamadenya tora ye ten o kɔrɔ danfara foyi t'adamadenya ni bagaya cɛ ala ma baganw da ten dɛ mais n'aw fana tora ye ten ani baganw bɛɛ kɛra kelen danfara foyi t'a ani baganw cɛ donc ka adamadenya bila nizamu kɔnɔ organisation kɔnɔ mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ ka mɔgɔ hakɛ yɛrɛ bɛɛ dafa mɔgɔ yɛrɛ la o de ye silamɛya diinɛ ye a se ka bɔ ɲɛnamaya la n'a kun bɛ kɛ a kɔ ala kun bɛ diinɛ ko dabila ala kun t'a ɲini an ka kɛ silamɛ a don ko an kana sa fiyewu an ka kɛ silamɛ a ko an m'an da foyi kama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ma aw dan aw jinɛw aw hadamadenw ni ala bato silamɛya ye o وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء كلا سيري فوق جاكا فوق تاسي أكمل لبام دون سلامة دين ني نما كرمدا يدني ولا كتاب دو بي دوما كتاب دو دروس الأولية ما هو الإسلام الإسلام هو القواعد الشرعية يعني التي جاءنا بها نبينا دون أنا دي باندو ale de y'an da min ka ɲi ma ale b'o dɔn min ma ɲi an ma ale b'o dɔn n'an tora ten an bɛna ɲuman dɔn cogo di an bɛna ɲuman miiri de k'a fɔ peut-être nin bɛ bɛn n'a ye i ma ye adamadenya b'a la ka taa sira min kan an bɛ ka sariya minnu ta an ka mɔgɔya taa sira la i ma ye kuma bɛ yɛlɛma kuma bɛ an b'a ye an ka nin article yɛlɛma nin ma ye bi i fiɲɛba de bɛ na ni an ka nin da nɔ na nin ma ye bi nin de ka ɲi bi nin ma ye bi nin de ka ɲi bi kato ala y'an da ale b'an dɔn mun ka ɲi a ma a y'o bila kuranɛ kɔnɔ ale b'a dɔn min man ɲi a ma a y'o bila kuranɛ kɔnɔ a m'an bila foyi la k'i bɛ se k'a fɔ ko nafa tɛ nin na ko kun tɛ nin na hadamadenya la a ma fanga ko foyi to yen k'an bɛ se k'a fɔ ko nafa tɛ nin na kun tɛ nin na tɔgɔ foyi tɛ nin na ala ko an k'a to yen n'o an k'a kɛ sa i b'a sɔrɔ n'a fɔra i ye i bɛ se k'a ye ko tiɲɛ don o la ala ko an ka fɛn o fɛn kɛ n'a fɔra i bɛ se k'a ye tiɲɛ yɛrɛ nin kan ka kɛ ala ko fɛn fɛn to yen n'a fɔra i bɛ se k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la nin kan parce que nin kɛra n'a kɛra e yɛrɛ a ka di ye n'a kɛra a ka di ye a ye nin to yen n'a kɛra don min i b'a fɔ a tɛ diya ye ja fɛn min kɛli ka di ye kuranɛw de fɔ ko k'o de kɛ ja fɛn min kɛra e yɛrɛ la don min i b'a dɔn ko kojugu don kuranɛ ko k'an k'o de to yen o de la ala ka dalu ye terre à terre de donc ɲɛnɛmaya se ka taa silamɛya kɔ cogo si de la a nana an bila ka an ni baganya bɔ ɲɔgɔn na i ma ye an b'a silamɛya kana diɲɛ tun bɛ cogo min na dansago dantɛmɛ binkani mɔgɔ faga tiɲɛni sugu bɛɛ arabu yɛrɛ ka diɲɛ tun bɛ ten asuru jahiliya waati c'est comme ça an ni arabula bɛɛ tun bɛ parce que hali t'an na k'an b'a dɔn nin n'a nin ka ye quoi ni fanga bɛ min na i komi bagan ye waraya quoi ni min fanga ka bon o de ta ye o yɔrɔ zone ye o ka mara de bɛ o bɛɛ kan donc ɲɛnɛmaya tun bɛ ten de silamɛya nana k'an k'o de dabila an ka ɲɔgɔn faga dabila an ka binkani dabila an ka o tuma na ɲumanya kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma silamɛya nana bila o de la silamɛya ni hadamadenya bilama a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na kabara kununama a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na surtout fo ka se a bilama ma a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo si la ale nana hadamadenya yɛrɛ de dilan k'a ɲɛ i n'a fɔ hadamadenya tun bɛ fɛ ka kɛ cogo min ala yɛrɛ de y'an bila o sira kan o de la i ka question jaabi tɛ dɔ wɛrɛ ye silamɛya jɔyɔrɔ hadamadenya la a nafa a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a tɛ se ka bɔ a la parce que a jɔyɔrɔ a nana hakɛw di silamɛya kɔdiri sariya do de sariya jɔsenw de do a nana hakɛw de bila cɛ ni muso cɛ a ye hakɛw de fɔ ba a n'a a furu muso ni cɛ a ye hakɛw fɔ aw fila a n'a denw cɛ hakɛ dɔ de fɔra den fana bangebaga ka hakɛ fɔra ɲɛmɔgɔ fana ka hakɛ fɔra kɔmɔgɔ ye komi kɔmɔgɔ fana ka hakɛ fɔra ɲɛmɔgɔ ye ala ma hakɛ dan fasi kelen na abada o la hakɛ ni sariya b'a bɛɛ la donc n'a ye nin dɔn ni e danna i danyɔrɔ la i tɛ se dɔw ma mais n'e tɛmɛn'i dan fɛ i bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma donc n'an bɛɛ jɔra an jɔyɔrɔ la ɲɛnɛmaya b'i diya i komi fɛn min filɛ an ka siradaw la rouge bɛ bɔ dɔ bɛ jɔ vert bɛ bɔ dɔ bɛ tɛmɛ n'i ye fɛn bɔ yen an b'a kɛ ni min ta ye sira ye ni min sera carré ma o de kan ka fara i tɛ stop respecté i tɛ fɛn respecté ni ye jɛ i b'a kɛ o de fɛ désordre de
o silamɛya nana b'a kɛ bila nizɔmu kan ɔrɔ duuru bɛɛ ka hakɛ waritigi fantanw ka hakɛ b'i kan fantanw waritigi fana ka hakɛ filɛ i ka sokɔnɔ bagan a ka hakɛ b'i kan a mara ka ɲa o la hadisiw bɛ fɔ dɔ ye jakuma mara ma ji d'a ma a sara ala y'a jeni parce que ala ma hakɛ si to ani ɲɔgɔn cɛ donc la silamɛya jɔyɔrɔ kɛra hakɛw de ye a filanan ye jumɛn ye ɲangili ni min ye ko kɛ min na ka ko latɔ o la pour que a kana se ka ɲɔgɔn na kɛ ni min ye sonyɛli kɛ nin ka ko la ni min ye dulɔ min nin ka ko la mais m'a fɔ n'a y'a kɛ dɔrɔn ka se k'a k'a la dɛ a bɛ lajɛ sariya ka sira fɛ ne ka kuma sanfɛla de fɔ donc a nana ne ɲɛ parce que ni ɲangili fana ma kɛ tiɲɛnikɛla tɛ siran ka tiɲɛni dabila komi ala k'i k'a dabila i ma sɔn n'i y'a k'i bolo bɛ tigɛ limaniya kɔni tiɲɛna sisan ka bolo tigɛ ɲɛmɔgɔ la o bɛna min sigi ma ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ ne jira k'i ye zo ye a bɛ ka baaraw tiɲɛ o ɲɛsiranya kɔsɔn i bɛ sonyali dabila donc hadu ninnu fana nana hadu mana ka adamadenya tiɲɛ fo mɔgɔw k'o faamu c'est à dire maa minnu bɛ ka silamɛya kɛ i komi baribariya diinɛ a nana adamadenya ka hakɛ bɛɛ tiɲɛ ka bɔ a la non u ma silamɛya faamuya silamɛya hadu minnu hududu minnu jɔ ko k'a kɛ mɔgɔ la a bɛ taa k'i la yɔrɔ o yɔrɔ c'est trop tard dɛ a bɛ taa hadu yɛrɛ t'a bɔ e la yɔrɔ k'e sonyali kɛ n'a bɛ lajɛ sira dɔ de kan o fana n'a nasiraw o n'a nasiraw de don sisan Usaze silamɛya yɛrɛ nana principe ba jumɛnw défend principe minnu ni hadamadenya yɛrɛ tɛ ɲɛ olu kɔ voilà sisan de sira ko yɛrɛ ma silamɛya nana ka bɔ an b'a fɔ ala yɔrɔ min indila ka na d'a ma ni fɛn fila de fɛn fɔlɔ ye ala yɛrɛ bato siraw ye ka da ala la ka da kira la ni k'i b'o ci fɛn caman de b'a kɔnɔ silamɛya yɛrɛ sen duuru b'a la seli ni su ni hiji ni jagaw o y'a senw ye ka da ala la ka da kira la o y'a sen fɔlɔ ye bon pour que limaniya fana b'o kɔnɔ fasi kelen min ɲɛsin ala ma quoi o ye ala ka niveau ye ani jɔn cɛ mais fasi kelen min ɲɛsin a bɛ kɛ wari ɲɛ fila ni wari ɲɛ kelen touchera dɔrɔn a tɛ se ka dun donc ni ala cɛ ɲɛna ni côté dɔ in ma ɲɛ a tɛ se ka i tɛ passer dɛ ni côté dɔ in fana ɲɛ ni ala cɛ fana ma ɲɛ i tɛ passer dɛ fa fila ka ɲa de mais silamɛya nana a nana fɔlɔ a ko a ka ala de bato o kɛra ka ambition hadafu fɔlɔ ye a ye ala bato a ye da ala la a y'a fɔ ala wɛrɛ tɛ ala kɔ parce que n'o sabatira ko kɛra cɛ y'an bolo sisan n'a y'a bato n'a fɔra ko a ko k'e nkalontigɛ dabila i b'a fɔ ok o tɛ bato bilen o ye i ni mɔgɔ i tɛ nkalontigɛ ala mɔgɔ tɛ nkalontigɛ la sisan o ye ni mɔgɔw cɛ ye i b'o dabila a ko ala ko a ka janfa dabila a bɛ ka ala min bato i b'o fana dabila o de y'a fasi fan dɔ ye o fa in o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ o fa in lara yɛrɛ jɔ tile bɛ taa guwana o de problème kama ani ala cɛ côté ala ka yafa ka ca ala ko ale yafa masa ye ale hinɛ masa ye a ka ca mais fan dɔ in ala ka yafa b'i gulo i y'a kɛ min na o ka yafa de la sisan i hinɛna min na ala ka hinɛ fana b'i gulo ka se e ma o ka hinɛ de kama sisan c'est à dire t'i ɲɛsin ala yɛrɛ ma k'i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ala fan fɛ n'i ɲɛsin adamadenya ma ni côté min ye i bɛ fɛn dafa sɔrɔ o de ye dɔruriyatu a dɔruriyatu la khamsu silamɛya yɛrɛ nana kabiri a ko k'a ye ala bato a ka da ciden ninnu na a ka da kitabu la a ka da lahara la o bɛɛ ye ala fanfɛla ye o n'an bɛɛ na aw o tɛ fɛn ɲɛ e ye o ne ko ala bɛ yen e ka mun b'o la mais e ne ka wari suɲɛ dun i b'a fɔ cɛ ala b'i cɛ tɛ e ka ala tɛ n'i ka ala tun bɛ i tɛ ne ka wari suɲɛ donc ani ala fasi man gɛlɛn sisan o de silamɛya nana min kɛ tuma min na a ni ala cɛ bɔ yen k'o ɲɛfɔ a ye ne ye bato fanfɛla ye sisan a ɲɛsin fɛn duuru de ma a dɔruriyatu alhamsu fɛn duuru in fɔlɔ silamɛya nan'i sigi a kan k'o de kɔlɔsi a fɔlɔ hifizu a nafsi hifizu nafsi ni ala y'a d'a ma jɛntigɛ n'a ye maa wɛrɛ k'a bɔ fɔ ala ni maa ma y'a bɔ cogo la mun tɛ ala ka laɲini o ye a ka n'a tigi mɔgɔ faga fo dɔrɔn k'a bɔ non silamɛya t'o fɛ silamɛya nana ka ni kɔlɔsi
to n'a ma ramada ni tede n'a yo fa no ba mo abi blia do silama na ni koloshi silama ma ni bode silama image te mo fa de silama image te duji silama image te cheni silama image de al-islam al-muslim mohomiyare kulu alai mami kishira wa mogore kishira anuma ode la na yo hali ko kono ni mo bena ibisa sara ava sama mena ko assalamu alaikum bilafiya a garanti oh voilà dan do iba parce iba non te torosema do silama nana hifzu nafsi kan ni koroshi flana afay jile hifzu din silama nana kare koroshi aw mun do na Allah an na to aka ce silama ce fon gacha kuma to temka an ga dine koroshi mo dine ka gele bolo ne ma bi se ga dine kun korosabe wori de kai maka dine ni sara kun koro ni nene bi jala so di silama ala ite shulangulu donc ma tige shulangulu fe mina fe ma de dine ka gele silamia nana ka dine koloshi silamia dine le koloshi fe mba chi anga mi fi wala ola yo argument chama di ayin dabla ni mba chi ni boala ni ke na fi ma de ka doala I farata la de jurmu be ni yake ibala ibu jurmu so mais na sara ni ni bi boala e farato la de ko sobe donc hifzu din anala ko asara dine hifzu al aqli silama na ara mali hakli ko ko sobe ola nana orobe akufe mi mo hakli chen fe ma bo fe na afitini fara bil baka a modeli be abe haram abe wulu mal tala non ni mi awon bi kara mun tan no sa mun haram adi hakli chen da ta ka bi hakli buila haram do Allahu akbar donc silama na ara mali hakli parce que mo ya tege silame ni argument mun ni hakli balaw obe ni barwa bore wal tigare bira silama seli ni hagliti ko seli bira kabika silama shu ni hagliti ya bina kabika sobe donc silama ya bato pour ka ka kebagai o shera la hagliti ga balaw bono tana du bara ma du hagli mana che o chen ka juni saka haglinta a ka juni wulu haglinta parce ba na haglinta be mamme bu na manaye ay bol woti o bobo mo kumbe mamela dibiso da mena wulu nakame e bol ki kumbe mena litena du halu men ma ki bo fa sikatala halu men ma ki ba ni che wala sara cha mo da bi che ni fai ni feworo yi famia juma talifala ka kuke mi mo ka ko fala ni che mbara di ko sabe ko mi be sela bi ni islamia to yi wa ni che ne do me ma ere me vi bege ni nyina ko yakli ni fambila yakli chenadi donc c'est la nana hifizu al aql naam akli kolochi on a fait marma dakli boala c'est ma be haram totalement nana ananina hifizu nasli al naslu armade bokhulu mais c'est ni na faka bonne Allahu akbar nana ala ko ala anda ka qabailu de pour que les ta'arafu ama nyono ni marakaw de ni flaw de donc nasulu dambe silama nana koloshi ko sobe wala o da tabani ga mo ki de shara la ala ka ma ga kisin no baba an la no ka zeri ba de la tese ka ke ibsa hina wal de na ka girla ka la do ka fe be kai mais non ka ba ki de yere wuro de ni aka yi fitna witi sale ko fe de che la ko na wa fo ay ko itando re e do aka udoy a problème ka bone donc nasulu mulo che jena de ba che le silama nana werdi kele parce que dobita dino wulu do fe ko tay ka sumtate shiya bi nyami damu bi nyami harmada bi che a tido ne jondi donc sharala tibe donc silama na nasulu dami ko shiza ka kusube ka koloshi adurna de hifizul mali al malu ma ka nafulu ma fembe do wari mugu doronte fe ka nafulu ka tiga bawo bela ka nafulu ma fembe ka bio silama dinga na fana kolocha kana che silama na chem dinete ka ta mo duuchi ka mo mishu mine ka saga bawo bemne ka cheluke
ka mobili bɛɛ jeni mais nin tɛ silamɛya ye silamɛya image ka sanu nin ma ala kira kisi n'a b'a ma a ma tiɲɛni kɛ ala ye ko k'ale tɛ tɔɲɔni kɛ wa a ti jɛn n'a ye fana ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ala ye ko dugura ne kɔnɔ ne yɛrɛ ala min y'aw da ne t'aw tɔɲɔ n ti jɛn n'a ye fana ka ɲɔgɔn tɔɲɔ silamɛya bi n'a yɛrɛ de jira k'a yɛrɛ ɲɛfɔ k'a yɛrɛ publicité kɛ k'a yɛrɛ nege don o don ila sabili rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasana minnu ma sɔn wajadilhum billati hiya ahsan hali fana ahsan minnu b'a tɛ ka n'a fɔ mugu ta n b'i faa sisan n'o tɛ ne ta de don diyagoya non k'i k'a ɲɛfɔ ka ɲa kɛcogo ɲuman ye a fa sɔsɔ cogo ɲuman na donc silamɛya nana hadamaden ka bien garanti ni bien ɲɛna nafolo mana ɲɛ nafolotigi mana kɔlɔsi a ka baganw ɲɛna misiw ɲɛna wari bitigi fara silamɛya ka hakɛ tɛna sɔrɔ wa siga t'a la ni saya yɛlɛmana silamɛya tun y'i jɔ a bɛ jɔ o nana dɛ e ma k'i da bɛ ala la k'i da kɛ i bɛ ne de la wa o kumana ne se dɔ bɛ k'o ye jaga i t'o di ka na mais ni silamɛya yɛrɛ y'o bɛɛ tiɲɛ dun a bɛ se ka taa jaga minɛ bilen mais diinɛ ko banni dɔw de la silamɛya nana hadamaden ka hifzul mal ka nafolo kɔlɔsi ni ye fɛn duuru ye bɛɛ ka nin nɔti ka bila silamɛya diinɛ nakun n'a bɛ nakun kumababaw minnu bɛ se ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ o de ye nakun duuru ye silamɛya nana ka nin kɔlɔsi a mana tiɲɛni na a mana basigibaliya la a mana dansago la a mana mɔgɔw jatigɛli la silamɛya ye basigi diinɛ de ye nin ye silamɛ o ye kisili kira minnu n'o cira ma a jogo ye maa minnu don silamɛya la bi min bɛ kan ka kɛ ko de bɛ mɔgɔw don silamɛya la o ma mɔgɔw don silamɛya la kira tile la siga tɛ nin na jogo n'i ye nin fɛnba duuru lajɛ i bɛ taa sɔrɔ hali ni diinɛ tɔgɔ bɔ a la hadamadenya bɛɛ mago bɛ nin fɛnba duuru in na k'i ni kɔlɔsi k'i ka danaya fɛn kɔlɔsi ka i hakili kɔlɔsi ka bɔkolo kɔlɔsi ka tila k'i ka nafolo kɔlɔsi nin fɛnba duuru i bɛ taa sɔrɔ hadamadenya yɛrɛ mago bɛ nin na silamɛya nana ni nin fɛnba duuru de ka nin fɛnba ninnu de défend ja o b'an ka ɲininkali in jaabi ja hadamaden tɛ se ka balo silamɛya kɔ diinɛ kɔ bakuruba la surtout silamɛya kɔ an ka laɲini bɛ o min nɔfɛ an karamɔgɔ an ka waati koronna kosɛbɛ nka alhamdulilayi laɲini tun ye min ye walanda kɔnɔna la o sɔrɔla kuma kuncɛ kuma ani ka dugawu k'an ye an ka baro an bɛ kuma kuncɛ ni min ye silamɛya ye diinɛ sanuman de ye mɔgɔ kana siran silamɛya ɲɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka don a la kisi tɛ dugukolo sanfɛ kisi bɛ sɔrɔ sira min kan ka tɛmɛ silamɛya kan basigi diinɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ don ko to ɲɔgɔn tala diinɛ don a nana adamadenya sɔrɔ laada o laada kan a y'a ɲuman bɛɛ sabati alhamdulillah a m'a si yɛlɛma a y'a ka furu to a bolo k'a ka denkudiw to a bolo k'a ka kɔɲɔw to a bolo fo min tɛ bɛn ala ma a ko k'o bɔ a la wa a mana min bɔ a la a bɛ dɔ wɛrɛ bila o nɔ na mun ka ɲi ni aw ta ye siga t'a la donc mɔgɔ silamɛya faamuya silamɛya tɔgɔ ka sanu bi tile in tɔgɔ minnu b'a la ka da la bi tile in laɲini minnu bɛ ka ɲini ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛya tɔgɔ ka sanu ma inshallah an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi amin ya rabbal alamin ala ka jamana kisi amin amin ala ka kisibagaw kisi amin dugawu k'an ka cɛdenw ye jamana ye fan bɛɛ ala k'u dɛmɛ amin ya rabbal alamin minnu bɔra ala ka tafaga d'u ma silamɛya min yɛrɛ tɔgɔ b'a la ala ka silamɛya dɛmɛ k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ aw minnu b'a la k'a dɛmɛ n'a ka nin n'a ɲɔgɔnna baaraw ye ala k'aw yɛrɛ dɛmɛ ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala ka haminako nɔgɔya ala ka kisi k'an bɛɛ subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin chaque mois an bɛ i yɛrɛ fo ka i wale ɲuman dɔn walanda faamuna an y'a faamu walanda kɔnɔ ka hadamaden tɛ se ka balo ni diinɛ tɛ ka d'a kan maa bɛɛ dalen don fɛn dɔ la i dalen don min na tuma dɔ o de y'i ka diinɛ i ka danaya tuma dɔ ɲuman don wa ɲuman tɛ wa i kɔni i dalen don o la n'a gɛlɛyara tuma o tuma i b'i kɔ segin ka to yen n'i kamana kana i jigilatigɛra fɛn bɛɛ la tuma la i hakili bɛ fɛn dɔ minɛ i nukun bɛ fɛn dɔ minɛ ka k'o fɛn de bɛ se k'i bɔ bolo la i dalen don o min na dɛ o de y'i ka danaya fɛn an bɛ se k'a fɔ o de y'i ka diinɛ n'o kɛra i ka diinɛ nka tuma dɔ la sa ɲuman don o ɲuman ye o tɛ ɲuman ye kuma bɛ min nɔfɛ min yɛrɛ ye danaya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ bi
o dine mi o dine bela dine be farla ɲɔgɔn ka résumé ka kɛ dine mi no islamia dine alakira muhammad nana ni sallallahu alaihi wasallam an fana fɛn ba du min ni bɔra k'a fɔ sisan no islamia nana min defani kama hadamaden bɛɛ mago bɛ nin na i kɛra silamɛ i kuma kɛ silamɛ hadamaden bɛɛ mago bɛ nin na donc an bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman ala k'a di an ni ma i ye dugawu mun kɛ ala k'olu jaabi an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn Serifila tɔgɔ la an ka wele mana s'i ma waati o waati i b'an ka wele jaabi o dalen b'i ka bonya n'i ka majigin kan k'i fo k'i ka kalandenw ni kanubaw ni ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati si la diinɛ baro lajɛli la ni diinɛ baro tɛ fɔ o kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shukran.